Ola amena lajɛ armée ka tɛmɛ ni ɲininkali ye i n'a fɔ sisan e bɔra ka siraninw ka fasa min da i ko i ye dɔnkili caman da i ye siraw fasa da yala ye siraw fasa dalen kɔ e ma laɲini kɛ min ye lagarew ye ka taa se kumatiw ma sinon a bɛ kɛ baara ye dɛ. Non, a bɛ n ka projet la, a bɛ n ka projet la, mais n bɛna kɛ n'Ala sɔnna. A bɛ projet la. Inchallah. Mais i m'a kɛ fɔlɔ. N bɛna kɛ n'Ala sɔnna. Ala k'o don fara an si kan. Amina. Mais an bɛ don min na i n'a fɔ bi jamana in kɔnɔna la ka taa se jamana in kɔfɛla ma i ye séance sɔrɔ ka bɔ ka taa concert siraw fɛ yan. Bon, n ye bɔli min kɛ ni n karamɔgɔ de taara sori an taara Burkina. Bon, an taara yɔrɔ caman na. O kɔfɛ i ma bɔli kɛ fɔlɔ. Non, mais n bɛ n kunna ni Ala sɔnna ma. Ala k'a nɔgɔya. Fanga bɛ Ala de la, Ala de ka bon. A se b'Ala ye. N'Ala sɔn. O kɔnɔna la i bɛ fɛ ka projet dɔw kɛ dɔnkili in kɔnɔna la i b'a fɔ concert wɛrɛw i yɛrɛ bɛ fɛ ka dɔ ta i fanga la wa. Ni Ala sɔnna ma ni nin tɛmɛna n bɛna a programmer. Ala ko don fara si kan. A ye tɛgɛrɛ ba fɔ Zikiri armée o la an b'a lajɛ sɛngɛlafiɲɛbɔ bɛ Kɔmɔ Suruku Kanja armée min ye an ka invité filanan ye min ye Lavi Kusunbelakaw den don Bangoniga den don an bɛ don min na i n'a fɔ bi Ala ye dɔnkili dawula d'a ma k'a se k'a d'a ma a ye tɛgɛrɛ bɔ fɔ Lavi Kusunbe a k'a kunbɛn.
muso de be fama bange muso de be minisiri bange muso de be president Mandela muso ya te boro bolo ni muso le bi bona yono nya muso sarala ala bo sara yono nya muso la ala bo sara sarala ala bo sara afiki muso la ala bo sara
Merci. Tegere ay tegere bafo bagare kusumbe de la vie kusumbe sisa ambalaje amansi natilia mi la vie kusumbe aletemene ko kajama belajele ku jujuju ku jajaja arme ay nyiningali bla romena ambata yi enafo iko projet chama biblu kasika concert bo organiser ga ambe domine inafo bi yala kalandindu be army bulu nabuku kalawa alhamdulillah oui kalandindo be no parce que ndere makla kala na fulo o be ke o kalande be kalande kalaw oui ci me kalando biya do biya no do mana inafo kalande chama wo be amusumo bi bo ci ma mala musuma mala abeta majule hakila bon tasi mo konani nyokona ma mo nani ambe domine inafo bi army yere inafo ka kuma damene yafo me atemene be sorodo aklika inafo ye furuke amena ambe domine inafo bi ala ye denjoli no ya army yere fo yin konnala bon den nan ne mbolo sisa den nan ne bi bulu ay tegere ba fo ala ku abena na tala army e kala nyini doka fara madamun ko o be bi da klebo no ne imagine de mo nyebana tata kono mo to da do fulo kele mo mo ne kala tiga da army o laibe so gi shiro nyini de o la army atata yere madado adu franga da nani ma o army ne bodu da de o nala yeno ga ke do bito weche me amadado o ne modida o la army ambe domine na fobi mi konyoro wi kata se concert ma kata se dine ma armée boluke ya oui alhamdulillah muluke me konyoke me batem ke me furusirin amabeke ani dine nunu ina fo Bamako konna la wa be alle ma mago jori la minti Bamako konna yi bon ni mago jona mo kon fi tike fu yi kono bago wete ni wele le ro bita kanu bago ka tigere fu yere yi wala armée ne kanu ba mi mago jori la yala mananje do de bi bolo sebe ko ma wa ube armée yere de ya yere ka mananje bon fle wati mena sa mananje ti fulo mananje ti no yere de wa ngene bo parce que jenatire kono ko man no do bi kan ibta soro warta tigi bolo wete meni mogo do ina tigi na mogo che mananje ko atina fa mayine kai menana na ke position no la bo mogo tena sega akay kanu bago kana saleila o kanu bago wate tigere fo yere mi zigiri armée akoko mati do ale nauche naida kongo dro ayre bawjabi ola armée ne kanu bago yedda kongo iyere bawjabi ka telefonita mogoti do inuche o telephone numéro ubise ke soro numéro jumena alhamdulillah ne ka numéro 70 16 oye patron numéro 17 70 16 17 oye patron numéro 70 17 inafo atudungana ne mami magobe armela jamana kono jamana koka ode biolumvla tanworo katanwulumvla gaka punche otawarmi mamuno nyabana ne wati na ukado unyebe uka telesu mandidi la mi musu tv amasro Malivision sanfala la mi 254 atudusira de kemefla ani biduru ani nani ne mami magobe zigire armée alibesro nega jurusira mena ode 70 16 17 atudusira ode biolumvla tanworo o numéro yere magile armée ne mami wole dre bisoro gayala armée eni kanubo ni nyanchewo trido de bawchewa inafo armée betani perila bon
Pri ba t'a la quoi parce que hadamaden mana kɛ cogo min na kuma na ɲ'o fɔ i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ a ka di a ye e ka taa ka ɲɛnajɛ kɛ mais i bɛ taa sɔrɔ n'a yɛrɛ e yɛrɛ ye a bɛ siran voilà donc ne kɔni n'o bɛnna min na dɔrɔn parce que fɔlikɛlaw de bɛ n bolo ti jɔrɔ ni n yɛrɛ n bɛ jɔrɔ n'olu ye o ye wulibali ye ne n'u bɛnna min na dɔrɔn donc an bɛ taa kɛ n'Ala sɔn. O la an bɛ foli belebele di yɛrɛ ma n ko kami bamananw y'a fɔ bamanankan na ko kami bɛɛ lajɛlen b'a ɲɛmɔgɔ de lajɛ ka taa kami tɔn nka kami min bɛ taama ka taa don tasuma la maa tɛ tugu o kami kɔ dɛ kami tɔw b'o kɔ bila o de sababu la sisan e ka laɲini fɔlɔfɔlɔ e bɛ jɔrɔ n'i kɔmaw de ye o b'an hakili jigin bamanankan dɔ la tuɲɛ kuma don tiɲɛ don ni maa ye seli ɲɛkɔrɔma tigɛ a bɛ seli tiɲɛ nka maa tɛmɛtɔ kɔfɛ ni selibaga ja tigɛra o tɛ seli tiɲɛ dɛ i bɛ taa sɔrɔ wo de bɛ kilisi kɔkun na o de bɛ se k'a jatigɛ o kama o b'a yira e n'i ka fɔlicɛlaw cɛ kun foyi tɛ yen e bɛ olu de jɔrɔ waati bɛɛ o la armée an tɛna kuma in janya bilen min ye kanubaw ye olu ɲɛ b'an na filɛbaw ɲɛ b'an na min ye Muso TV maaw ye i bɛna morceau jumɛn de da jatigiw ye min bɛ sɔn mɔgɔ sama bɔ. Kanomalu la Shafa bi kanaka bille ka barika dafulo Wadal hani bade musu ayo bismillah Fatima ta bismillah Mi fulina se mara musiba ma folo lo e magma e Hariba mama nyanandema naga fila yo mongerila madumo Hariba mama nyanandema naga fila moso mongerila naga madumo Madame Seiba Seiba ka bebe fila mosoria na tuso ya kasore sala bela mega wira fila machi atira da ko fila machi na ko kani wala Niflade tumote bani nono kare Niflade ibani mishi Niflade ibani salari Niflade ibasoro Niflade ibasoro Moluya Menya soro ni bebe Fila museina Aimire ko Mana museiba Siba Sherifa Filamos
ma force molo mabi na mana kokele mabi tige mana kokele ye ko ma mun wele ne ma tige di shira quand ne batu il est déplacé quand il a artiste no te bi ala kata gofo karti dranima ay lesa ba de kemolo asuro masaka di ayo soro domina walugu odo ye kangira alimela yene wala domina kati pali mo kangira jala ado ye kangira alimela sila sele mi barikada amariga jela alime sila moto na fuli mo de ni ba sebe ba alime bolo o ika du ngani ye sira me ne kata mata na kine na alimela jela ida kono na hada mo se Gariba mama, filate no mama tu, mamo saiba, amamo saiba, anuja barajuba, mamo saiba, katama kariri baragera. Jabani janola punya selo selo barikayir nabi tabu bijo barikala barikala korona sibala seba ala bomono ayo tegala fofila amana mo seiba that's all I can
Kulubali de barikada bafulu bi na ale bolo ale de ato fransi dugukolo la bafulu de ale la balaga so ay fuli kana ka dilege so Boje Kulubali de apari ga jigala bolle menge fransi jigi bobo manda ali kala sayna akano bafulu bila kana di ay me ma ko fransi dugukolo amara musalifu amara de jigi barikada na na te so la di manugo ay tigara bofo nimbe tugodi ay moti ngo bi koni la la sona ma shite bodu no faro la kati kono kungu bi tabella kalibo ola arme ni nyama yose wati be suma kadi awmade mi sumuye eru de bala o ga yene ga erda fayde tasoro kono bado be olu mogo be nyene gale dowla yane ga si dongli laban kuncheli dongli ma foli me ga gadi kono boma ola arme inafo yeme fo dongli kon dalla sisa den nani be me den nani ya kadi yedondo adoka ka arme nyogoy ikay daje ka do dawa Chela na kon defende mo ke dongli arme adabla sa kone ne sira bara nunye journaliste de be kay ni fey duga de na ka de ntike journaliste police fele tiso adenga ke police kwa ya fama de parce que le sura mbanywan holu ko kumai ola arme ne a ye ni maye de gun soro bara kono mashita kanu idenga ta sirafe mun ne laiti fe idenga ke dongli dadai parce que jena tige kono ibita soro gelaba arodola on nego e fene be ko fa bi e man no ya soro seni no ga soro de gela de be fulo gela de be o gela membe aramadina ka here che ba Allah dili jona Allah ko gela na ti jona ki ka here sega tola o nere min flani sega ne sa ne ti to dum le wono tane ka de ka bara wore de ke ka bwa kono ayo alni mo bwa kono ka bara wore fara ibulu dala arme kanu bawu jigi beka ambala jile jigi beka ne bara wore fara ibulu dala ne bawu chayara kana ta kanto de bo sega ndo ono bla ka soro ka teme kalando ibulu kala amme kuma dawla kalande abiseka karamo nyana fimbo la kuma dawla ikato anya ko rode kadai oje wala ambe dugo ke ala ka bare ala ka tafanga ko anila wala laje ba munu nyabana ni watina arme jamana kono nala ani jamana koka ebina la dilikan jumendi inyogona zigiri dalomba ibafo mina kisho mendima wati kurun koso zigiri arme ga alhamdulillah bi arme be dongli da ibafo ba mana dongli ba da ibafo zigiri oda lande koti ziguru ani dongli maw ya beke bakile odela anye anga plateau ke sumunduma kene artiste bela jede ndama kakala o zigiri ni bamanandongle ni nyanche bi tabika bela wo bi tabulu kileve bon monsieur doka bela mais jeli dongli ko ni nti so morida ite se ka jeli dongli dida ay tigere faru bi wala o beni do jeli diuna ngoti ngo dongli da bela jeli tadu ari bela jeli tadu ga soli o benedu jelu bunya banyero oje lamine oye lamine no tay ay tegere fo jeli ke dogo tigi lamine sigasi babi kuyati na la sonama ile jeli ke aya damina kabine kunu mbado ni jeli ke na ko ko damina abalaba ga dona na tola
yala a ka di ye bi ɲɔgɔn don ɲɔgɔn ka to zigiri sira kan o bɛɛ bɛna taabolo wɛrɛw fara ka bamanan dɔnkili kɔnɔ hali bi parce que maaw y'a ye i bɛ maaw dusu suma ni zigiri i b'u dusu suma ni bamanan dɔnkili ye. ok bon sisan parce que dɔnkili bɛɛ n'a taabolo de don ne kɔni bɛ se ka dɔ k'a bɛɛ la m'a faamu ni zigiri don i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ zigiri de ka d'o ye dɔ fana bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ i k'a da cogoya wɛrɛ la o de fana ka d'o ye bon ne kɔni bɛ dɔ k'a bɛɛ la. a ye tɛgɛrɛ fɔ Armé ne ne kun nege b'an na an lajɛbaw minnu ɲɛ bɛ Muso TV la an bɛ sɔrɔ Mali Vision sanfɛ 254 a to dun kan o de ye 254 ne maa min mago bɛ zigiri Armé la k'e mago bɛ mawulu duman de la min ye zigiri ye a bɛ se k'o da ne mago b'a la fɛnɛ k'a ka taa bamanan dɔnkili sira fɛ ka se k'i sugu f'i ye k'i fa siya fɛnɛ f'i ye a b'o fɔ a ye tɛgɛrɛ fɔ Armé ye n ko ten Armé diɲɛlatigɛ ye o de ye adamaden bi i bɛ nin kɛ sini i bɛ ɲini de ka dɔ fara dɔɔnin kan don n'a nataw la i bɛ fɛ ka yɛlɛma min fara kan n mago b'o de la hali bi ma tɛmɛ question in fan fɛ o. ok bon an bɛ ala de deli parce que jɔn bɛ sara ala de la donc tagalen ɲɛfɛ kɔni a ka d'a ye ka yɛlɛma bolo caman k'a la fɔlɔ ɲɛnajɛw tun bɛ kɛ ni judu ni i bɛ taa sɔrɔ piano kun t'a la. an y'o ye o. bon sisan piano b'a la jɛmɛw b'a la a yɛrɛ tun b'a fɔ ko zigiri o tun b'a fɔ ko zigiridalaw ko man gɛlɛn ne yɛrɛ ye musokɔrɔba dɔw ye olu fasa la u bɛ taa ni bɔnbɔn ye olu waatiw bɛɛ tɛmɛna mais a valorisera bi dɛ. sisan kɔni an tɛ se ka bɔnbɔntigi ye dɛ. bɔnbɔntigiw tɛ wele. ok nin yɔrɔ la n bɛ n ka jelikɛ fo n donna yɔrɔ o yɔrɔ a donna a nɔfɛ. Kɔkuyate. ma fo. diɲɛlatigɛ kɔnɔ mɔgɔ ni fodon de don. a tɛ. Armé taara yɔrɔ o yɔrɔ voyage ni fɛn ninnu n ka dɔnkɛlaw bɛ yan n b'u bɛɛ fo ka fɔlikɛlaw bɛɛ fo. u bɛɛ lajɛlen ye laminɛ. vraiment kanubaw yɛrɛ u nana nisɔndiyara kojugu. nisɔndiyara kojugu. sigi a tun ka di dɔw ye u ma se ka sira sɔrɔ. u bɛɛ lajɛlen ŋaniya bɛ yan. mais n bɛ bɛɛ lajɛlen de fo k'e yɛrɛ fo. foli diyara n ye. zigidala ka ca ka wele bila n ma ne ka denmisɛnninya ka n wele ka na i ma jɔ n na vraiment o yɛrɛ bonyana ma kosɛbɛ. o ye yɛrɛ ka sabali ye ani ka seko ni dɔnko ye a ye tɛgɛrɛ fɔ Armé ye. Armé